Ko an bɛ foli di bɛɛ ma, maa ma ni i bɛ jigiya bulon ka nin bɔlɔlɔsira in filɛ. Bi tilegan in na, an ka munumunu saliw kɔnɔ, an y'an yɛrɛ sɔrɔ Doyila. Namara faama tun nana ci la Doyila hukumu kɔnɔ. A bɛ san 20 bɔ bi, an bɛ dankɔrɔba dɔ tɔgɔ mɛn, dankɔrɔbaw cɛla dankɔrɔba dɔ bi farafin lɔnni kɔnɔ, min ye dɔnni nin ɲɛɲini, n'a b'a a ɲɛdɔn, min an bɛ se k'a fɔ anw ka jamana in kɔnɔ bi, an ka jamana in futinɛ yeelenba dɔ ye a ye lɔnni kɔnɔ. Nka ale ko ten ko interview ninnu man di ale ye, ka taa se fɛn caman wɛrɛw ma, bɔlɔlɔ sanfɛlaw. Nka namara faama, n y'a ɲini a fɛ a ka sɔn miniti 15 walima miniti 20, n'a sɔnna k'o accorder n ye, ne ni aw, walasa an ka se ka nafaba dɔ sɔrɔ nin karamɔgɔba in ka dɔnni na. O hukumu kɔnɔ, an bɛna an gɛrɛ dankɔrɔba in na k'a ɲininka a yɛrɛ kɛcogo ni a bɛ dɔnni min kan. Mais dankɔrɔba in, cɛ caman, mɔgɔ caman, farafin tilebi, farafinya tilebiya fanbolo in fɛ, caman ye a tɔgɔ mɛn, Saka Sangare, ni caman b'a fɔ a ma ko Namabugu Saka. Ɔ, an bɛ se k'a fɔ Doyila daminɛ siraba bilennin bɛ fara ka na a ka yɔrɔ la ko Namabugu. Dankɔrɔba ye, a bɛ san 20 bɔ, n bɛ segin a kan, an b'a tɔgɔ mɛn. Ɔ, an bɛna ka na ɲininkali tɛnku a la. A sɔnna. Ɔ, k'a fɔ namara faama yɛrɛ bɛ courage min bɛ a la dɔnnibaw nɔfɛ, ale bɛna dakurunya fila fɔ, tan miniti 15, miniti 20, a jama bɔ fɛn caman kalama. Karamɔgɔ, ni ko Sangare bari, a bɛ di? E bɛ Namabugu la yan? Karamɔgɔ Saka Sangare, karamɔgɔ Saka Sangare ka bɔ min? Karamɔgɔ Saka Sangare, ne Namabugu Saka, n b'a f'i ye, ne ye Banikɔ Saka ye, ka bɔ Banikɔ, mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ne bɛ bɔ Keme ka bɔ. Keme ka fɔ. N bɛ bɔ dugu min na, o tɔgɔ ye Kamɔla, mais a bɛ fɔ anw ka kabila ma Tilakumadugu. O dugu wolonwula bɛ yen, jamu wɛrɛ t'o kɔnɔ ni Sangare tɛ. Transɔgɔ n karamɔgɔ, an ɲɛ b'a la yan, i sigilen bɛ buguda in na yan, a bɛ ka fɔ yan ma ko Namabugu. Mun de y'i sigi buguda in na yan? Buguda in tɔgɔ kɛra ko Namabugu, e tɔgɔ ye Saka Sangare, dakurunya fila. D'accord, Namabugu ti dɔwɛrɛ ye, ne ye namatigi de ye, ne ye namakɔrɔtigi. Namakɔrɔ. Ne ye namakɔrɔtigi ye. Kabi fiyɛla nama bɛ balo la, o don ne bɛ wele namadenni, fo ka na fiyɛla nama miniji dɔgɔya. Donc nin makoli kɔnɔ, namakɔrɔtigi min bɛ yan ni tiɲɛ don, bonda don, o ne Namabugu Saka. A tɛmɛna maa caman fɛ yanni ka se ne ma. Banikɔ kulo bɛ na bi, namakɔrɔ tigiya bɛ ne bolo, a bɛ san 31 na bi. Namakɔrɔ tigi, maa ti nama ta k'a fɔ ne de b'a ta, o fɛn tɛ. Nama jinɛ bɛ bɔ maa min ye, nama de b'a ta b'a ye, namakɔrɔ de b'a ta b'a ye. Kabako. O de ye namakɔrɔ se ne ma. Kabako. O de ye buguda in fɛnɛ ne se buguda in na. Mais yann'o cɛ, ne tun bɛ buguda in na, parce que ne fa ye retraité la décembre 69, lieutenant Fotigi Sangare, ancien combattant don. A ye 14 18 kɛ, ka 39 45 kɛ. Il a fait 27 ans d'armée française, 9 ans d'armée Mali à la retraite. Ale retraité la 69, ale nana buguda in sigi. Nama, ni n y'a faamu, nama ye an ka sigifɛn dɔ ye walima boli de don? Nama ye jo de ye, sɔnfɛn don. Sɔnfɛn don. Bɛɛ lajɛlen dama ka kan la wa, cɛ ni muso? Bɛɛ dama ka kan la, bɛɛ dama man kan la. Nama ko b'i komi kɔmako. Kabako. N'i tɛ min do kɔnɔ, e t'o maa dɔn. I dan sɔgɔ. I y'a faamu? Namako ye jo bi, a bɛ komi jo, joden ko. N'i ti namako kɔnɔ, hali n'anw ka namakulo bi kɛ, namakulo su fɔlɔ, kɔmatigi ni namatigiw de b'o kɛ. Ɔ, su filanan, an b'a fɔ o ma sumukulo, o dama ka kan cɛ ni muso bɛɛ la. O y'a sɔrɔ laada bɛɛ lakilenna, laada bɛɛ sabatira. O tuma su filanan ka namako kuncɛ, o dama ka kan bɛɛ lajɛlen na. O bɛ kɛ foliba ye nin buguda in na. I b'a sɔrɔ mobili ni moto kɛn bɛ ka yɔrɔ bɛɛ. Ɔ, o dama ka kan bɛɛ la, mais su fɔlɔ, o y'an yɛrɛ dama. Nama a bɛ baara sugu jumɛn ni sugu jumɛn de kɛ? Misali la, n'i ye an ka togodaladugu caman jateminɛ, taa kɔmatigiw caman ye, bari sabula i ko namako ni kɔmako bɔlen don ɲɔgɔn fɛ, i bɛ taa sɔrɔ u bɛ lakanaw kɛ, fɛn caman wɛrɛw fana bɛ yen, u b'olu kɛ. Namako tɛ se ka fɔ k'a se a dan. Saba fɔ. I b'i ka dɔnta de dɔn a la. Ni namatigi banna ko min ma, Ala bɛ ban o ma. Kabako. Namatigi mana sɔn ko min ma, Ala bɛ sɔn o ma. Kungo ka cun i kan sisan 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 sisan, nama bɛ kungo in yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye sisan, ka bɔnɛ kɛ hɛrɛ ye. N ma fɛn ye min bɛ se k'o kɛ ni nama tɛ. Dansɔgɔ. Namatigi mana sɔn, o ye Ala sɔnnen ye. N'i banna fana, Ala bɛ. Maa min bɛ namako dɔn, ni namatigi don, n'a bɛ namako kɛ, a dɔnba ko kɛba ko yeba, a n'a dɔnba, maa kelenw tɛ. Maa kelenw tɛ, siga t'o la. Ni ne ka namako bɛ kɛ san o san, i b'a sɔrɔ fila min bɛ tura ne ma yan, o ka ca. Caman bɛ na laɲini kɛ nama la ka na sɔnfɛn di. Ni mago ɲɛna ko ne mago bɛ n ka baganw na cogo min, ni baganw wolola ten, yanni namako wɛrɛ cɛ, ni n ye n sago sɔrɔ, n ye nama sɔn, i b'a sɔrɔ tura 9 sigilen don. Kabako. Ba t'o la, fɛn wɛrɛ t'o la. Fɛn wɛrɛ t'o la. Donso, ni n y'a faamuya, i sigilen don namako dɔrɔn kan, walima dɔnni wɛrɛw bɛ yen, dɔnni minnu n'a bɛ mɔgɔninfinw nafa kosɛbɛ fana, i n'a fɔ namako in bɛ cogo min? Ayiwa, n'i donn'o kɔnɔ, i ye kuma janba de ta. Ne ye jamana 11 de kɛ ka dɔnni ɲini. Kabako. Jamana 11, ne y'o de kɛ ka dɔnni ɲini. Karamɔgɔ Saka, ni n y'a faamu, namako in kɔfɛ, dɔnni wɛrɛw b'i fɛ? A caman. Dɔnni ti dɔn ka ban. Dɔnni tɔgɔ ye dɔɔni. Ne bɛ san kɛ ka baara kɛ ni fɛn ɲɛnama ye. N tɛ se Ala tɔgɔ ma, n tɛ se cɛ bi saba ma, ne tɛ se laturu ma. Ne bɛ san kɛ ka baara kɛ ni fɛn ɲɛnama. Fɛn ɲɛnama. N'o diyara ne ye. Ne bɛ san kɛ ka baara kɛ ni kuranɛ kolo ye, kuranɛ suran aya ye, k'a daminɛ Fatiya la ka taa bila ama la. Suran t'a kɔnɔ n tɛ min mimu yɔrɔ dɔn, ne tɛ baara kɛ ni min. Kabako. O y'a dama sira. Laturu, anw ye laturu kalan. Hali ni anw ma kɛ dɔnnibaa ye, anw ye laturu kalan. Ne ye laturu kalan k'a tafsiri, k'a durusi. Laturuden kelen kelen jiginna don min, ne b'a dɔn k'a ban pewu. Ne y'o kɛ k'o ban. Cɛnden saba de jiginna semaine kɔnɔ, tile 2, cɛnden saba de jiginna. Samedi cɛnden ye cɛnden saba ye, tarata cɛnden ye cɛnden saba ye, don tɔ bɛɛ ye cɛnden fila fila ye. I y'a faamu? N'i t'o dɔn laturu la, e tɛ se ka ko tiɲɛ sisan sisan, e tɛ se ka ko dɔ dilan sisan sisan. Ne t'o dɔn ka laturu sakila dɔn, hali e tɛ se ka maa faa ni laturu ye miniti 5. Laturu sakila de bɛ adamaden ta k'a bɔ k'a yira. I wolo don n'i wolo ɛri, a b'o de d'i ma. I lolo ye min ye, k'o d'i ma. I bɛ sɔrɔ, n'i bɛ min k'a la, i bɛ sɔrɔ k'o k'a la. Ne t'o dɔn, i tɛ se ka mɔgɔ mago dilan. O ka gɛlɛn. O de kama anw yɛrɛ ka maaban Seguba ko maa caman b'i bolo piripara laturu, o tɛ laturudala ye. O tiɲɛ, i bɛ san kɛ ne kɛrɛfɛ. Ni ne ye daribu kɛ sɔgɔma, ne dan ye daribu ye 4h30. Ni ne ye daribu kɛ, fɛn o fɛn bɛ tile kɔnɔ, ne b'a bɛɛ ye, n b'a bɛɛ dɔn. Wa ne bolo ti don laturu la tuguni fo ni ye denmisɛnw bila. Kabako. Min ye ne kalan a la, ale tun bɛ kalo de daribu, kalo kelen tile 30 daribu siɲɛ kelen. N'i tɛ se ka daribu kɛ, i tɛ se ka mɔgɔ buruju gosi laturu la. Jamana in kan, cɛ min bɛ se ka mɔgɔ buruju gosi laturu la, ne kelen. Anw fɛ Banikɔ bi, a bɛ fɔ o de ma ko daribu. Mais karamɔgɔ, an ka baro kɔnɔnaw la sisan, an sigilen, i y'a jira k'a fɔ ko i ye munumunu salow kɛ farafinna jamana dɔw la. I y'olu kɛ lɔnni dɔw nɔfɛ wa? A bɛɛ dɔnni ye. Ne jamana fila tɛ, Libi ni Alizeri. N'a bɔra o la, n y'olu kɛ fɛn ɲini la, o kun tɛ dɔnni ɲini ye. Sinon jamana tɔ nin bɛɛ, ne y'o kɛ ka dɔnni de ɲini. N m'a f'i ye n ko Kɔdiwari tɛ dɔnni jamana ye, n ko fɔɲɔ dɔnni de bɛ yen, n'an b'a fɔ suya. Mais dɔnni bɛ Gana parce que u bɛ yiri dɔn. Benin, olu bɛ u ka vudu de dɔn. Vudu ni anw t'o jate jo yɛrɛ, mais n'a fɔra a ka girin hakili ma, vudu ye benbekuru de. Kabako. Benbe yiri min bɛ kungo kɔnɔ, o de ye vudu. Kabako. Ɔ, benbe yɛrɛ ye jo ye, ne b'o dɔn. Ɔ, ne tɛ se ka siran vudutigi ɲɛ. Ne tun bɛ Kofi Jiriba fɛ Benin, ne ye san 3 de kɛ yen. N taara cogo di? N y'a fɔ n teri dɔ de ye, a bɛ Gana Kumasi, commerçant import export don. N ko n mago bɛ dɔnni dɔ la, est ce que a bɛ sɔrɔ aw ka jamana kan? A ko ale kɔrɔkɛ terikɛ bɛ Benin, ko dɔnni b'o fɛ. Ne ye jamana ninnu lasɔrɔ ten. N y'a sɔrɔ exactement a b'a bolo, mais min b'ale bolo, ne wulila min nɔfɛ, o b'a bolo, mais a mago bɛ ne yɛrɛ la. Ni n y'a faamu, fɔɲɔ dɔnni o de ka bɛ yen taa se vudu dɔnni in ma. O bɛɛ y'o fɔɲɔ o kelen. Bɛɛ y'o fɔɲɔ kelen de. O suya de ye. O ye mɔgɔ la tromper de ye. Fiɲɛ dɔnni tigilama b'a k'i ɲɛna sisan, e b'a ye, i b'i da la k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. A bɛ komi laturu, an b'a fɔ laturu min ma ko kɔnɔkan. Ni kɔnɔkandala ye laturu da i ɲɛna sisan, aw wuli yɔrɔ fo ka se yan nɔ, a ye sugunɛ min kɛ sira la, a ye daraka min dun, ani maa min ye baro kɛ, a b'a bɛɛ f'i ye. Mais ale ka dɔnni bɛ dan yen. O y'a dama kalan de ye laturu kɔnɔ, n'a bɛ fɔ o ma ko laturu kɔnɔkan. Maa min bɛ kɔnɔkan dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ, o de bɛ se ka bin maa ka nafolo sɔrɔ k'a dun ka sɔrɔ kalo kalo. Ale bɛ filɛli de kɛ k'a ye, mais a tɛ se k'a baara parce que a dama kalan de don. Laturu dɔnni. E ko sɔgɔmada fɛ k'i bɛ daribu de kɛ, o k'a ye o daribu o tɛmɛnen o tɛmɛnen. O laturu de. Ni maa wɛrɛ nana, o b'a sɔrɔ e y'o tigi kungo ye ka ban. Fɛn o fɛn bɛ na, o banna o. E yɛrɛ kun t'i bolo don Ne tubabu la. Telefɔni de ye ne ka banque ye. Ne bɛ balo in de la international. Ne bɛ balo n ka telefɔni de la international. C'est, je dis pas national dɛ, je dis international. Ne bɛ balo in de la. Baninko mara bɛɛ, maa t'a kɔnɔ min delila k'a fɔ ko ne taara n jigi sɛmɛ Namabugu Siyaka la, a ka nin kɛ n ye, k'a ye 20 minɛ. I ka baara bɛ kɛ ni fɛn min ye, i b'o de sinon 20 t'i ni ne cɛ. I tɛ ne balo cogo dɔn. Ne O ka ma ye mago ɲinina bɛɛ de ye wa? A bɔn, Baninko yan. Baninko yan, n'i ka sigi. Ne sara tɛ ne ni mɔgɔ cɛ. N t'a fɔ mɔgɔ man sara ye, mais i mago bɛ dilan ni min ye, i de b'a ɲini. N'i y'o sɔrɔ k'o di ne ma, ne b'i An mago ka baro dɔ fana kɔnɔ, i y'a ko ne ma ko dɔnni kɔnɔ, ko ni e ko bi k'i bɛ dalilu kɛli daminɛ, fɛn caman bɛ yen k'e yɛrɛ ti maga olu yɛrɛ la, dabali yɛrɛ kɛli dɔrɔn. Bon, ne ye dabali tigi de. Dabali tigi ani dɔnni tigi, mɔgɔ kelenw tɛ. Cogo di? An bilasira. Dabali ye kɛcogo de ye. Ne b'a kɛ tan sisan, a bɛ kɛ nin ye, o de ye dabali ye. Ala y'o Ka de tiɲɛnen yɛlɛma walima k'a ɲalen tiɲɛ. K'a ɲalen tiɲɛ. Ne ye dabali tigi. Namabugu Siyaka ka teli o fɛ. O ne ka baara de ye. Ne ye dabali tigi ye. Kabako. Nin tɛ se ka kɛ, i b'a kɛ, fɛn tɛ bɔ a la. Ni min ko a tɛ kɛ, ni min bɔra a la, o bɛ kɛ kɛnɛ kan. Dɔnni fɛn dɔ bɛ yen, o kɛlen bɛ ka dɔnnibaw ani dabalitigiw kɔnɔna fili bi. Mali dɔrɔn tɛ, n ka munumunu salo kɔnɔ, n ye ɲininkaliw kɛ nin na yɔrɔ caman wa, n ye jamana caman fana kunnafoniw fana ɲini nin ko in kan k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn, n'o ye muso baara ye. Muso baara tɛ cɛ caman fɛ. Ka n'i Muso teri baara walima cɛ baara. Ka n'i teri bila Ka muso muso baara la. minɛ k'a di cɛ ma walima ka cɛ minɛ k'a di Cɛ muso minɛ ma. ka di muso ma, o bɛ se ka ye mɔgɔ caman bolo. Cɛ minɛ k'a di muso ma. O bɛ se ka ye mɔgɔ caman bolo, nka muso minɛ ka di cɛ ma, o kalo ye dɛ, o tɛ cɛ bɛɛ fɛ. Cɛ wo ye 9 ye, muso wo ye 12 ye. Dɔnnibaa min b'a dɔn ko muso wo ye 12, o dɔnnibaa man ca. N'i ma muso wo 12 yɔrɔ dɔn, fo k'i sa. Kabako. Adamaden sikun Hakɛto ye ba ɲini kɛmɛ kuma fɔcogo la. Sikun 124 124 de bɛ adamaden na. Kolo kɛmɛ ni kolo 65, fasasira 72, fasasira 172 plutôt. Mais joli sira 72 de bɛ adamaden na. O kelen o kelen, n'o pétera, i bɛ sa. Donc o bɛ kalan de k'o dɔn sani i ka se ka mɔgɔ minɛ. Adamaden ye fɛn jumɛn ye? N'e ma étude k'o kan k'o dɔn, i b'a tigi minɛ cogo di? Kalan tɛ yen bi. O kalan banna. Anw ye kalan kɛ san 20 ni kɔ. Siga t'o la. Mais maa ba kelen bɛ yen bi, o ma kalan kɛ, o mago tɛ kalan na. O misali, aw b'a fɔ tontigiw ma bi ko soma, k'a fɔ jomaw ma ko soma. Somaya ye bonda de ye. Jomaya ni tontigiya, o ye i yɛrɛ ka laɲini ye diyaɲɛ kɔnɔ, k'i yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye. Dansɔgɔ. Mais n'a bɛ min ka bonda la, hali n'a y'o jɔ kɛnɛ kan, o tɛ kelen ye o. Mais ee karamɔgɔ, fɛn dɔ bɛ yen, baro bɛ ne ka s'a kuncɛ waati, baara a bɛɛ ka nafa baara walima garijɛgɛ baara, a balen sa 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 sa, mɔgɔninfin bolo, a t'a yɛrɛ dɔn a bɛ min yɛrɛ ta bilen, a t'a dɔn a bɛ min bila bilen. An bɛ diɲɛ waati min na, o ye maaw ye ka ko gɛlɛya. Bon, e ye fɛn fila de dɔn ɲɔgɔn. An ye fɛn fila de ɲininkali k'i la. O o fɛn fila, n mago b'o jaabi fila de la ɲɔgɔn. Maa caman bɛ garijɛgɛ baara de kɛ, mais o tɛ nafolo baara t'o bolo. Ne ye san 6 ni kɔ de kɛ ni jamana ninnu kɔnɔ nafolo baara nɔfɛ. I y'a sɔrɔ wa? Fɔ 7, fɔ nasira 7, a bɛɛ ye nasagafe ye, a tɛ yɛlɛma. Mais naani b'a la, o janɛmɛden baara ye. N'i y'o kɛ, i bɛ don janɛmɛ kɔnɔ. E bɛ sɔn k'o kɛ mɔgɔ ye wa? Fo ka ɲɛ n'i b'a fɛ, mais n b'a f'i ye ka d'a kan. O tɛ yɛlɛma o. Ɔ, tɔ kelen dɔ in dun, garijɛgɛ? O garijɛgɛ baara, kunsigi bɛ maa min kun, o bɛ dɛsɛ garijɛgɛ la, o garijɛgɛ bɛ jɔ cogo di? Ayi, Namabugu sa, nin yɔrɔnin ɲɛfɔ ta bani kanu. Kunsigi. E b'a dɔn, nin kuma min filɛ nin, ɲininkali caman bɛna kɛ nin yɔrɔnin Ka kan. kunsigi to e kun, garijɛgɛ bɛ jɔ cogo di? Kabako. Kɛcogo t'o la. Han. Ka kunsigi to e kun, e bɛ se ka kuntigiya jumɛn ɲini k'i t'o kɛ? Ka kunsigi to e kun, Kuma e kɛra mago saba bɛ ye. jɔ fɛn jumɛn na k'i t'o kɛ, k'i t'o sɔrɔ? Ah, bon, kuma kɛra bakuntuguba naani ye. A kɛra garijɛgɛ, nafolo ani ɲɛmɔgɔya ɲini. O bɛɛ de ye fɛn kelen ye. O kunsigi b'o bɛɛ de kɛ. O Bon, an mun ka de kuma bɛ nin bɛɛ kunsigi kɛ san? fɛn, an ka bɛɛ kɛ fɛn ɲini sisan. Ka kunsigi nin k'i kun, o tɛ se ka bali. A garijɛgɛ jɔcogo tɛ garijɛgɛ la. I kunsigi ni i sɔnni fara den 20, ni ne y'a baara k'a d'i ma, sɔnni min tigɛra ka o sisi k'o k'a nasi la, k'a baara kɛ k'a ban, k'a yiri d'i ma, san'o sɔnni ka nugu, ko dɔ bɛ kɛ. O n'a ka di ne ye bi, ne b'a f'i ye n ko taa ka na don dɔ, i bɛ na, n bɛ fɛn dɔ d'i ma, taa nin don, i si b'o da la, i mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na, i b'a sɔrɔ. Kabako, kabako. Ne mago bɛ min na, ne b'o kɛ. Ala ye diɲɛ don o don da fo ka taa n sa, ne mago bɛ min na, ne b'o sɔrɔ. Ne dayɔrɔ ka ɲi, n si b'o ka ɲi, wa n tɛ dumuni kolon dun. Faama bɛ ɲɛbɔ, ne bɛ min dun, ni fonctionnaire y'a dun, i bɛ taa kaso la, a se t'i ye. Dansɔgɔ. Nka ne bɛ n ka buguda kolon in kɔnɔ. Namabugu sa ka sabali. Ne Namabugu kɔnɔ. E dansɔgɔ, ne ko n y'o de fɔ, baro bɛ ne ka s'a kuncɛyɔrɔ la. Banajugu, an bɛ yɔrɔ min na bi, diɲɛ laban banajugu ninnu dɔw, bana dɔw yɛrɛ bɛ yen, u tɛ ka se ka sugu dɔn, mɔgɔninfinw yɛrɛ t'a dɔn. U b'a donso i sɔrɔla ye min filɛ n bolo nin ye bi, parce que par exemple i tun murutilen don k'i tɛna fɛngɛ. Ɔ, nka ne kɔni ma ɲa kɔni, o yɔrɔnin kɔni, ka a kan k'i da don o yɔrɔnin na dɛ. Banajugu a bɔlen bɛ bi, a dɔw yɛrɛ sugu dɔnnen yɛrɛ tɛ. Bon, bana bɛ sugu dɔn komi bana tɛ sugu dɔn. N tɛ, ne yɛrɛ bɛ hami ni bana min ye, o man ca. Ne bɛ hami ni bana min ye, o man ca. Hali dabali bana? Mɔgɔw sigilen bɛ, u ɲininka. Dabali tɛ o, dabali tɛ foyi ye. Dabali bana tɛ bana ye. O sani i ka dabali bana kɛlɛ, f'i k'a dɔn a tigi y'a dabali kun jumɛn na. Ne tɛ bi mɔgɔ kan misikadi kɔnɔ dɛ. Dema suba mana kɔgɔ cogo cogo, denbatigi bɛ taa suko la. Siga t'o la. Ɔhɔn, e dabalila k'e bon mun kelen nɔfɛ, sansi caman de b'a la. Dɔw ta ye k'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ de tiɲɛ. N y'a lawuli o kama. N'o ni n'a y'a sɔrɔ o bana b'i la, ne b'o ta ka bɔ i rɔ, o tɛ foyi ye. Dabali sira kan, o tɛ foyi. Mɛ ka taa baga ne ɲanko dɔ ma, o fana y'a dimi gbɛndɛ i rɔ. N'i sera ne ma, n b'i tɔ fa dɛ. O ye n y'a ɲini, n y'a sɔrɔ. Nka baga ma, o bɛ kunbɛn. Sinon i bɛ ka bana caman fɔ, ne ti olu jate. Ne ti bana jate, ne ti bana jate. Ne ye filaduguka ye ka bɔ Banikɔ. Ni ne ye ɲɛden la, n'i bɛ sa, ne b'o dɔn. Garijɛgɛ min b'i la, i kan ka kɛ min ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ne b'o dɔn. O tɛ laturu ye, o tɛ mori ye. Ni ne y'i filɛ ɲɛ la, ne b'i ɲɛgɛn dɔn. E ka ɲɛnamaya dabɔ bɛ fɛn min kama, n b'a dɔn. I kan ka kɛ min ye, n b'a dɔn. I kan ka mun de kɛ n'i bɛ bɔ nɔgɔ la, n b'a dɔn. O ye ne siya de ye. An k'o kuma yɔrɔ, an k'o kuma yɔrɔ kuru. Mais bana dɔw fana bɛ yen bi, a ye mɔgɔw sɛgɛn kojugu. I n'a fɔ? Cɛya bana. Cɛya bana tɛ se ka mɔgɔ sɛgɛn. Ayi, mais dɔw yɛrɛ bɛ yen, solution yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la bilen. Ɔhɔn, dɔgɔtɔrɔw k'u ma k'a tɛ se, foyi tɛ se ka kɛ bilen. Wa u yɛrɛ fana karamɔgɔ ko dɔw ko dabari don, dɔw yɛrɛ ko dabari tɛ, dɔw ko a kɔnɔnafili quoi. O bana ninnu de bɔlen bɛ bi. I b'a dɔn, mɔgɔ caman de bɛ an wele, u bɛ an ɲininka fɛn An caman. jɔlen bɛ, i bɛ k'an ɲininka o min na, ne yɛrɛ t'o kɛ. N bɛn'i kalan o fɛn saba la don nataw la. N bɛna saba f'i ye, e yɛrɛ k'a kɛ k'a d'a tigiw ma, o kana jaabi d'i ma. Ne t'a kɛ. Hali ni fo n'a y'a sɔrɔ i wolola n'a ye. N'i wolola n'a ye, maa ti wolo n'a ye, mɔgɔ de bɛ se k'a k'i la kɔnɔ juguya bolo ma. Soit ni den sinji tɔni, ba sinji tɔnina den cɛya kan, bon, o bɛ den cɛya faga. Mais o lakali ti bɛrɛ ye. Ni sinji de tɔnina den cɛya kan ka den bɔ cɛya la, lakali bɛrɛ t'o la. A bɛ se k'o d'a ma? N b'o fɔ aw ye sisan. I bɛ ngunjɛbolo de tigɛ k'o bila fa ni ba dayɔrɔ la. N'olu sir'o kan, ni dugu jɛra, o ta ye k'o di den ma, a k'a tobi k'a min k'a ko siɲɛ kelen, cɛya bɛ na. Min fa tɛ, a ba tɛ? Ɔ, kɛcogo wɛrɛ bɛ ɲini. Kɛcogo wɛrɛ b'o la, dansɔgɔ. O tɛ baasi ye. Baro bi ni ka se a kuncɛ yɔrɔ ma, an ko ten ko Namabugu a filɛ nin ye, ni i bɛna don Joyila, ni poste yɛrɛ kɛrɛfɛ, ni ɲininkali kɛ dɔrɔn ko ka Namabugu yɔrɔ yira i la, dankɔrɔba in, Saka Sangare a ka yɔrɔ bi yira i la. O kɔfɛ, n'i ye an ka page nin yɛrɛ lajɛ, nin video min b'a la ka boli nin, i bɛ nɛgɛjuru sira min ye a kan, n'i ye a wele, e n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N bɛ segin a kan, dankɔrɔba in tun ko ko a ti baro kɛ ni an ye, ko baro sira min bɛ bila bɔlɔlɔ kan san 20 ani kɔ, namara faama n kulo b'a la. N ka munumunu salo kɔnɔ, n nana Joyila. Joyila fana, n tilalen, n ti taa ni mana a bɛ siɲɛ caman bɔ, an b'a laɲini a fɛ, a tɛ sɔn. Nka bi a ko ne yɛrɛ, courage min bɛ ne la, n bɛ boliboli min kɛ dɔnnibaw nɔfɛ, o yɛrɛ de kama a bɛna sigi ka nin dakurunya 2 fɔ. Karamɔgɔ Saka Sangare, dakurunya laban bi baro, nka n bɛ fɛ i ka layidu ta n ye, baro in kɔfɛ baro wɛrɛ bɛ kɛ. Folikan min mana k'i bolo, o di mɔgɔw ma. Bon, n bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo, Mali kɔnɔ, Mali kɔ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'o tulo bɛ an na, n b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn. I danso. Ne kɔni ye Namabugu Siyaka ye Banunkɔ yan. N'i ye ne ɲininkali kɛ Namabugu Siyaka, fila tɛ, namatigi ye ne kelen ye nin waati la. Donc an kɔni bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo, an b'aw yɛrɛ fo. N'u m'aw natɔ sɔrɔ, u kana finitɔ E sɔrɔ. Danso. Ala k'an ka ɲinifɛn bɛɛ k'an sago. Amin, amin. I ni ko. Nba. Sangare. Donc an b'a jɔ nin yɔrɔ la.